ne de kana balaba ye arase bac o kɛra arasa diko ye ne de kɛra i y'a faamuya ne de kɛra kana balabu ye ka balaba kanakaw ka balabu ye ka balaba ala ay non balabu ye haydara balabu ye haydara jarabu ye denw ye wo ayiwa u kɔrɔkɛ bi yan dɔw dɔgɔnin bi yan dɔw faw bi yan dɔw denw bi yan wala an bɛɛ de bɛ bɔ ɲɔrɔ balaba la ilaha illallah wọ́n de ɲɔrɔ balaba ye Cheikh Amaw la ne de Cheikh Amaw la denkɛ buye ka balaba ok non kana balaba bon ne fana baw manden cɛ ni manden muso an kana balaba an bɛna an ka video kɛ bi video bɛ boli mun kan a bɛ boli silamɛya de kan silamɛya ye jumɛn ye u ko tubabuw nana ni démocratie ye ko tubabuw de nana ni démocratie ni tubabuw nana ni démocratie o kuma kiraw nana ni jumɛn ye kira si tɛ yen kira 300 ni kira 13 kira si tɛ yen kira mun nakun tɛ démocratie ye donc ala yɛrɛ bɛ démocratie dɔn ala ka kiraw bila ka na ni démocratie ye mais n'i ye ala ka cidenw bɔ a la démocratie diɲɛ dugukolo kan mun ka démocratie ka kɔrɔ ni bɛɛ ta ye bɛɛ ka kɛ kelen ye parce que masakɛya ani démocratie tɛ kelen ye bɛɛ ka kɛ kelen ye mɔgɔ ma wusa ni mɔgɔ ye bɛɛ ka don da kelen fɛ bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛɛ ka fantanw balo fantanw k'u hakili to ɲɔgɔn na bɛɛ ka jɛ ka faso baara Sunjata Keita de nana n'o ye kulukan fuga parce que Sunjata yɛrɛ tun ye namarani de ni namarani kɛra masakɛ ye cɛfarinw cɛla démocratie de b'a arranger Sunjata tun b'o dɔn donc o de kama i mana taa Mali dugu o dugu la so mun n'a ka kɔrɔ ni so bɛɛ ye karamɔgɔ so da i b'a sɔrɔ a bɛ wele de ko moridu donc mori a b'a dɔn k'o de ye karamɔgɔw ye mori tɛ minnu bɛ baara kɛ ka kalabanciya ka ca donc ni silamɛya nana ten ni mɔgɔw nana don silamɛya la kobaw kɛra silamɛya la n'i y'a ta silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛ Mali dugu o dugu silamɛ misiri silamɛ so dɔ bɛ yen a bɛɛ ko bɛn ni kelenya a bɛɛ ko hɔrɔnya u ko bamananw ka don silamɛya la u ko k'a y'a ɲɛfɔ u y'a ɲɛfɔ k'a ban u ko a ye fɛn o fɛn fɔ nin si tɛ kɛ anw fɛ hɔrɔnyadenya la donc nin diinɛ in ye hɔrɔnya ye anw bɛ nin fɛ silamɛya joko ni danbe ni kɛwale silamɛya banna ni ko nana kana kɛ ten tɔ i y'o faamuya wa kana don anw fɛ yen mɔgɔ minnu nana ni silamɛya ye a bɛɛ ka kɛ baarakɛlaw ye mɔgɔ minnu donna ni silamɛya ye u bɛɛ ka kɛ mɔgɔw ye minnu bɛ bɛn sabati minnu bɛ bɛn fɔ u la an b'a dɔn ko silamɛya y'o ye k'an ka hinɛ ɲɔgɔn na silamɛw bɛ hinɛ ɲɔgɔn na silamɛw bɛ hinɛ kafiriw la Muhamadu ye mɔgɔ min don diinɛ la n'a yɛrɛ jogo ye Bamuru m'o don Badara Ali a ye mɔgɔ min don diinɛ la n'a jogo ye Bamuru m'o don Seyidina Usmana a jogo ye mɔgɔ min don diinɛ la Bamuru m'o don Umar bun Afana a jogo ye mɔgɔ min don diinɛ la Bamuru m'o don Fatumata bintu ya Rasulullah a jogo ye muso min don diinɛ la a Bamuru m'o don diinɛ la donc ko diinɛ ye a ye ko dɔ fɔ mɔgɔw ye a k'a ko yira u la k'u bɛ sɔn minnu tun bɛ ɲama cɛ ka fili Muhamadu ka so n'u ma ɲama bɔn don min na a bɛ wuli a bɛ t'u la ko a bi ɲama ma bɔn ne fɛ yen o donna silamɛya la o t'a dan yan i y'o faamuya maintenant ni diinɛ nana ten kana don anw ka jamana kɔnɔ ten ka kuntalakaw an k'olu fo diinɛ ko la hayidaralakaw k'olu fo diinɛ ko la camulakaw ɲinɛ tɛ se ka k'olu kɔ diinɛ ko la daramelakaw ɲinɛ tɛ se ka kɛ daramelakaw kɔ Mali diinɛ ko la ani koromakan Bamakɔ silamɛ fɔlɔw koromakanw ne bala ko tew koromakanakaw ɲinɛ tɛ se ka k'u kɔ mais kun jumɛn na ɲinɛ kɛra koromalakaw kɔ parce que cɛ o cɛ tun bɛ Bamakɔ dɛnɛ ka Marjanyare kun ka farin ni bɛɛ ye Marjanyare kun ka farin n'a bɛɛ ye bamananya tun bɛ Marjanyare la n'a bɛɛ ye Marjanyare yɛrɛ tun ye sitanɛ ye bilahi n kalela Ala la ni Marjanyare dimini kɔrɔ n'a b'a kɛ tan a b'a fɔ ko n'i m'a dabila ko n bɛ taa du la tasuma b'a tigi minɛ bilahi Marjanyare tun ye lance flamme de ye tu vois n'a ko n'i m'a dabila n bɛ taa du la tasuma b'a tigi minɛ ale ni mun fɔlɔ sigira ani mun sigira n'a bɛ f'o ma ko mama boso mama o kɔni ale tun ye jinɛ de boso mama kun ka farin fa ni Marjanyare fu bɛ to k'u jɔ sitanɛ gwangojuguw la fu bɛ to ka essayer kɛ ɲɔgɔn na n'u bɛ taa Marjanyare ka kɔmɔtu la koromagalakaw de nana koromagalakaw nalen i y'a fɔ Bamakɔ misiriba alimami fɔlɔ koromagalakaw don i y'a faamuya wa a ma la misiri talakaw ka misiri mun bɛ suguba kɔnɔ a misiri koromagalakaw don i y'o faamuya wa Bamakɔ misiri kɔrɔni talakaw ka misiri ani misiri kɔrɔni i y'o faamuya ani misiriba alimami fɔlɔ o de ye
misiriba almam folo ne bala kote to yo fa oye masire kurumaka ale de Allah siri masire kurumaka ni nana silamea fo marjenyare parce que marjenyare ko to ya patapata kai fone ko mekebe kamu fo ka dugo bila adame bila akewale bila masire yo famewa masire de Bamako misiri ba folo mo folo me Bamako misiri a almami folo e masire kuruma ne bala kotento bala kale kera almami 1977 à 2009 yo fama koromagalakaw ma so gwa donné parce que koromagalakaw muna ma don koromagalakaw gwa chokorobako ko ni mogo ye togo soro ki domandi ardinela ko togo kungwa ko kale be sira onye ko togo tiki ka durumu ka be sira onye ko togo tiki ko ka keleke ali kofe ka be sira onye obe donc ko ate togo fe ako ko ala ka lahara noya ale bonzo yo ko me ko ala kana togo noya adunyo ko ala kana togo tiki bo aduna ayafo e afama amuso do kumba kerefe o kumbo wole ko ma ya fama ma fi ya fama ko ba ma fi kiti che gladi ko dondo be na yelema ko ku ka to tanto ya fama ma fi ma fi o gerala la yo fama wa aya fo ma fi na ka bi na jibo kale ya nyini ala de fe ko me ka ya ke ko mogo ka do ku bi na ye ale kola ko nu ya ale kola kale ko be ka fara nyogo ka ko nu fara la nyogo ka ko be ka ni siga kaburula akaburu ba ka misirin ko nu be yu siga kaburula ku ka la je ko mun ka koronu be ko ka fo ko kuro maga no mo yoro tu quoi ola mo ke ka war mina bonzo na a bonzo na bala tene ibe togo tigi baw yala yo famewa munu be se ka bedan mais nous be koroba mo shitu kibaru do akera ballontai akera basketi akera dongli akera manjai akera fenyi akera fenwo fenyi koro magan la ka bonzo Bamako na dene ka dugulende unu mais u togo tigi non parce que u mo ke kunte togo fe o de akuja marjenyari o ambo sigilao donc nana barake silamea kono ya famewa Frédéric Oumar Kanouté yo famewa o nana Frédéric Oumar Kanouté misiri ka mine silamewla million keme saba ani million bisaba ani million duru ko parce que ou desale no ka facture sala a entretien c'est tout a facture avec a futur ke ko ka mine silamewla Frédéric Oumar Kanouté malika balontana aye million keme saba ani million bisaba ani million duru ka taka duma wala sa ko misiri to silamew buru parce que Mali slamé, il y a fameux Burkina slamé, Tanzanie slamé, Chine slamé, Amérique slamé, slamé bede do dakele fait, slamé bede bobo dakele fait. Ne yo de fo awnena, aya ke tuabu slamé oui, ala de yake parce que en 15e siècle, arabu kelen kana ka maka minek tuni ka ke police roye, slamé do de nana, il y a fameux Espagne slamé tuabu club blum. 15e siècle la chrétien moukme tuabu fe Europe a kunte dia dugushi espagnol ye kele wuli kata maka mine ka alikaba mine ka di islamema donc islamia be dugu bela o de kama on ni espagnol ni canadien de tableau ekelenye ya famia wa marakono yo famia wa donc sila Kanouté o ye million keme saba ani million bisaba ni duru ko mine ka di ka buto misiri la maso atoko kafo ka di misiri la maso agamuga ira ka di misiri la mabotelela Kanouté mu na koko ale kumbe balontana akoka di die koka daye abeseni be balontana abeseni be bidona yo famia yo glo toko sebe abe ekibu muna glo yo sponsoré yo glo ke toko ke mayoka ko aka dine ta permettre ko glo togo ale ka glo publicité ka ko ni glo publicité ka ko glo glana usarani ni glo publicité ka ko glo mina usarani ni glo publicité ka ki kera shitane dugu ka dine ta permettre aka ke glo publicité ka donc o mo mi ko ka be jo million bako glo togo dama mayo sanfe ka l'état do mo mi mason glo togo be mayo muga ko do Gloire tobe mayo munga ni Kanouté ma songodo est-ce que o Frédéric Oumar Kanouté est-ce que o ka sobe ke glofere yoro ni go mason gloire tobe mayo gleki munga ale ma songodo est-ce que ale beson kata ya famewa ka papier signé ka di ya fama mo ki ka so ke glofere yoro est-ce que islamé ka sobe ke glofere yoro est-ce que o islamé sugu est-ce que o beson ka glodi aslamé de nyoma est-ce que o be ke sababu islamé de gloka ngoma est-ce que o be ke sababu islamé de droku ka ngoma
est-ce que mɔgɔ mun banna i y'a faamuya o la mɔgɔ min ye nin miliyɔn ba don misiri la silamɛw kama est-ce que o tigi o bɛ sɔn silamɛya bɛ se ka bin cogo di k'o to balo la non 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 mɔgɔ ma sɔn ka gulɔ publicité kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o tɛna jɛnɛya publicité kɛ ne ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ i y'a faamuya ne y'a tɔgɔ fɔ aw yɛrɛ k'a faamuya i y'a faamuya Sokuma Ɲare donc i y'a faamuya silamɛw tɛ kelen Kanute bana ka gulɔ publicité kɛ k'i y'a faamuya wa Kanute ye miliyɔn 300 ni miliyɔn 30 ani miliyɔn 5 Kanute y'o don misiri la k'a di silamɛw ma ale tɛ alimami ye a Kanute tɛ wajulikɛla ye Kanute y'o kɛ mais i y'a faamuya wa Sokuma Ɲare o ye capote publicité kɛ Sokuma Ɲare o ye préservatif publicité kɛ Sokuma Ɲare o ye manani publicité kɛ Sokuma Ɲare jɛnɛya bɛ kɛ ni mun ye ale y'o publicité kɛ ale mun ye i y'a faamuya wa karamɔgɔw ka karamɔgɔ ye ale y'o kɛ donc aw b'a dɔn silamɛya ni jogo ani danbe ani kɛwale Ismaila Darame i y'o faamuya wa a ko k'a tɛ kapɔti publicité kɛ i y'a faamuya ko parce que ko kapɔti k'ale ma kun wɛrɛ y'a la ni jɛnɛya tɛ i y'o faamuya wa ni bana t'i la e tɛ sunkurun tigɛ i muso tɛ kamalen tigɛ aw ka i y'a faamuya kapɔti nana sɔrɔ aw bɛ ɲɔgɔn fɛ k'ale t'o kun dɔn ko jɛnɛya promotion kɛla don k'ale Ismaila Darame t'a kɛ mais Sokuma Ɲare y'o kɛ ale y'a kɛ donc i y'a faamuya wa maintenant a b'a jate minɛ i y'a faamuya wa silamɛ ɲuman yɛrɛ bɛ dɔn ni majigi ye i n'a fɔ Koromagalakaw ka cɛkɔrɔba silamɛ ɲuman yɛrɛ bɛ dɔn ni bonya ye i ko Koromagalakaw ka cɛkɔrɔba silamɛ ɲuman yɛrɛ bɛ dɔn ni yɛlɛyirabaliya ye i ko Koromagalakaw ka cɛkɔrɔba silamɛ ɲuman yɛrɛ bɛ dɔn i y'a faamuya wa n'a b'a dogo de ka silamɛya kɛ k'a dogo de ka ɲumanya kɛ o de ye i y'a faamuya wa silamɛ ɲuman ye ne y'o fɔ aw ɲɛna Koromagalakaw ka cɛkɔrɔba bilahi n kalila Ala la lahara ni mɔgɔ min ye nin cɛkɔrɔba in ye i bɛ tugu a kɔ i bɛ don ordinaire na ni mɔgɔ min sera ka nin cɛkɔrɔba in ye ni mɔgɔ min sera ka nin cɛkɔrɔba in ka kokɛta dɔn ni mɔgɔ min sera ka nin cɛkɔrɔba in ka majigi ye ni mɔgɔ min sera ka nin cɛkɔrɔba in ye n ko don kelen Koromagalakaw ka cɛkɔrɔba wulila i y'a faamuya wa sunɔgɔ kun t'a la o don a nana y'i sigi o y'a sɔrɔ micro tile tɛ ka n'i sigi misiri ba kɔnɔ a ye kalan kɛ ka kalan kɛ ka kalan kɛ ka kalan kɛ a y'i ko yɛlɛma k'a sɔrɔ la i y'a faamuya wa mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɔfɛ mɔgɔ bɛ k'a lakari mɔgɔ mɔgɔ sigilen don k'a lakari ale bɛ kasi la o bɛɛ bɛ kasi la ko jɔn de banna mɔgɔ mɔgɔ nana k'a bɛna ko ɲɛɲini o bɛɛ jɔlen kasi la parce que bɛɛ ni ɲɛji don mɔgɔ si ma se k'a kɛ a ye kuranɛ kalan ale tun bɛ kuranɛ kalan n ko Bamakɔ tellement que a bɛ kuranɛ kalan tellement que a yɛrɛ ma jiginnen don Marijɛ Ɲare ko nin cɛkɔrɔba in mana kɛ dugu o dugu la ko o dugulamɔgɔw tɛ se ka fili Koromagalakaw ka cɛkɔrɔba ne y'a fɔ aw ɲɛna dɛ Turelakaw ne y'a fɔ aw ɲɛna surakaw fɛnw de don arabuw de don dɛ Bagadajikaw arabuw don i y'a faamuya wa surakadu arabu du de don ne bala b'o fɔ surakadu arabuw de don i y'a faamuya u bɛ bɔ dugu min na u bɔra Bagdad de ka na Bamakɔ o de kama u ye Bamakɔ u ye quartier sigi k'a tɔgɔ da ko Bagdad Bagadaji tɔgɔ de ko Bagdad u bɔcogo de ye Bagdad ye ok donc n'aw tɛ mun dɔn a bɛ to k'a to an k'o fɔ i y'o faamuya wa a b'a ɲininka an bɛ to k'o fɔ a ye taa Lafiyabugu Tarawele la Alimami Tarawele Lafiyabugu terminus la Alimami Tarawele bɛ yen ani Jikɔrɔnkaw n'u kɛlɛla dugukolo kɛlɛ dɔ la gabakurun bon bɔra la a ko k'a b'a ɲini Lafiyabugu k'a bɛɛ fɛ k'u ka don so kɔnɔ ko gabakuru ko mɔgɔ na Jikɔrɔnkaw bolo tɛ fɛn mun fɛ Jikɔrɔni gabakurun bɔra fan bɛɛ ka jigin Jikɔrɔni mɔgɔ si kun tɛ k'a bon gabakurun bɛ bɔ kɔrɔn fɛ a bɛ bɔ Tilebi fɛ a bɛ bɔ Kɛɲɛka fɛ a bɛ bɔ Bayanfa fɛ gabakurun bɛ ka jigin Jikɔrɔni mɔgɔ si kun tɛ k'a bon i y'o faamuya wa a m'a kɛ ni dalu ye dɛ a ko k'ale n'a ka Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ko Ala ka fɛnw bila k'u bon fɛn mun n'u t'u bontɔ ye silamɛw bɛ yen abaden bɛ yen bi abaden bɛ yen sini a b'an gɛrɛnna dɔrɔn an b'a kɛ fɔ Ismaila Darame ale y'i jɔ ka kuranɛ kalan arabuw ko ka nin to balo la i y'a faamuya wa ko Muhamadu ka diinɛ tɛ se ka tunu ko ka nin to balo la ko kuranɛ tɛ se ka tunu a ma daga mɔgɔ k'i kunkolo da kuranɛ kan mais a kun dagalen don Ismaila Darame k'i kunkolo da kuranɛ kan fɛn tɛ bila kuranɛ kan kuranɛ de bɛ bila fɛn kan mais a kun bɛ daga Ismaila Darame ka kuranɛ kɛ kungorodonna ye parce que kuranɛ bɛɛ bɛ kun min na a taasira n'a nasira o yɛrɛ ye kuranɛ ye donc kuranɛ bɛ da kuranɛ sanfɛ fɛn kun tɛ da Ismaila Darame kunkolo kan mais Ismaila Darame kunkolo kun bɛ da fɛn kan
k'u b'a bila jama ɲa k'u y'ale sɔrɔ yen k'ale tɛ tɔgɔ fɛ a tɛ jamu fɛ ale t'a ka dugu janfa ale t'a ka dugulamɔgɔw janfa ale tɛ fantanw janfa k'u b'a minɛ ka na n'a ye Sénégali a ko n'u y'ale minɛ k'ale kɔni bɛ ninɛkili ko n'u y'ale minɛ ko Ala b'ale bila k'o ka wusa a ka janfa ye ko ban k'o ka wusa janfa ye k'ale Cheikh Amawula tɛ ban k'ale Cheikh Amawula k'u ka minɛli k'a tɛ bali ale la juguya in tɛ bali ale la ko ale silamɛ ko silamɛ sigilen don n'o ye mais ko fɔ bɛɛ fɔ janfa u y'a minɛ ka na n'a ye o y'a sɔrɔ a ɲɔgɔnna dɔ bɛ a tile la u b'a fɔ ma ko wɔlɔfɔw ka Serigne ale kun b'i sigi de ka an kuntigi Muhamadu k'a fasa sɛbɛn n'a ye fɛn kelen sɛbɛn a b'o bila n'a ye fɛn kelen sɛbɛn a b'o bila fɛn mun n'a bɛ sɛbɛnni k'a la 10 tonnes 500 mobili 10 tonnes 500 a y'o de sɛbɛn Muhamadu fasa la u nana ale bɔ u y'o bɔ kaso la k'ale bila o nɔ la Buye Aïdara fa k'a to kaso la a ba nana ba a kɔfɛ o y'a sɔrɔ dɔ bɛ k'a garder mun kun bɛ k'a garder o kun ye farafin ye i y'o faamuya wa n t'o tɔgɔ fɔ mais b'a dɔn dɛ i y'o faamuya wa a ba bannen kɔfɛ a ko ma k'ale bɛ fɛ ka taa ba ka sangafu la o ko a ko n'u nana dayɛlɛ ka sɔrɔ i ci a k'u bɛ sɔn ko ne bɛ ka baara bɛ tiɲɛ a ko n'u nana i b'a f'u ye ko n bɛ yen i y'a faamuya wa o ko n'i y'a fɔ ne bɛ da la o ye dayɛlɛ a bɔra a taara tubabuw y'a ye yen nɔ i y'a faamuya a ba ka saya la ɲɔrɔ i y'o faamuya wa u ye telefɔni ci a k'a bɛ yen nɔ i y'a faamuya u ka kapitɛni o bolibagatɔ nana ko munna cɛ ye dayɛlɛ a ka bɔ a ko k'a bɛ yen cɛ o ko k'a bɛ dayɛlɛ cɛ ko n'i y'i tɛgɛ da la n bɛ kisɛ bɔ i nun fɛ parce que a bɛ yen o ko bɔn k'an bɛ dayɛlɛ n'an y'a sɔrɔ yen n'an y'a sɔrɔ a tɛ n b'i fa o fana ko cɛ ma ko n'i y'a sɔrɔ dun n'i y'a sɔrɔ yen a ko i bɛ n fa a ye dayɛlɛ u taara sɔrɔ Buye Aïdara fa sigilen bɛ kaso la a bɛ Saint-Louis sini hali sini a kaso bɛ yen a sigilen bɛ yen a bɛ ɲɔra ba sukokɛyɔrɔ la a bɛ kaso la Sénégal i y'o faamuya wa tuwawukɛ ko k'a bɛ taa cɛ ko tuwawukɛ ye telefɔni ci k'a bɛ o ko k'a bɛ yen fana i y'o faamuya wa gardien ko k'an b'a kɛ cogo di tuwawukɛ ko n bɛ nisɔngɔ sara i ye tubabukɛ y'a nisɔngɔ sara k'o nafoloba d'a ma hali bi a b'a kɔ kun Buye Aïdara fa Cheikh Amawula a ma nkalon tigɛ a ma janfa kɛ a ma namara kɛ i y'o faamuya bon ni kow bɛ ten bi bi in na silamɛ ɲumanw bɛ yen halisa u b'u k'u yɛrɛ yira anw na i y'o faamuya wa silamɛ ɲumanw bɛ yen u bɛ ka silamɛya kɛ u bɛ k'a kɛwalew kɛ a bɛ Bamakɔ a ye taa hippodrome na ko Jarakɔrɔba ka misiri bilahi ni Jarakɔrɔba ye kutuba kalan n'a y'a kalan faransɛ la i b'i kunbiri n'a y'a kalan anglais la i b'i kunbiri n'a y'a kalan arabukan na i b'i kunbiri n'a y'i wajulu ni Jarakɔrɔba y'i wajulu i bɛ se ka ba k'i tɛ don silamɛya la mais i hakili tɛ bɔ Jarakɔrɔba ka wajulu kɔ mais a m'a yɛrɛ yira dɛ a m'a yɛrɛ yira zikiri ma fɔ a ye dunu ma fɔ a ye balani ma fɔ a ye i y'a faamuya wa Jarakɔrɔba a ka wajulu ka kɔrɔ Bamakɔ alimami tila bɛɛ ta ye mais Jarakɔrɔba u ma taa yɛrɛ yira o n'i y'i dogo Ala kɔfɛ Ala bɛ na n'a ka ɲɛ ye aw b'o bɛɛ la o aw yɛrɛ k'a ta aw k'a lajɛ i y'a faamuya alimami bɛɛ bɛ